filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye min ye tubabukalo n'o ye mai ye ale tile 20 ye bi ye. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maliyɛn cɛman n'a musoman minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ Kidal Menaka ale ni Direyi kɔnɔna na min ye Kidal Menaka ni Tombouctou ye. Wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ min bɛ kɛ dugumana na o bɛ sen na. Pankuruw bɛ ka u dɛmɛ. Drone kɛra suguya 3 ye Mali bolo min bɛ kɔlɔsili kɛ ka kibaruyaw di. Min bɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani min bɛ gosili kɛ. A saba bɛɛ lajɛlen dorogolen don ɲana ni waati in na. Ko fɔ basigi ani lafiya o kana Ala ka u se anw Segu mara la sa. An fana ka lafiya ten sinon an sɛgɛnna. Jireyikaw fɛ yen kamalenin 9 olu de bɔra yen kunu Direyi k'u bɛ taa ɲɔgɔndan na n'o ye Surasiw ka cɛta ye. A 9 bɛɛ lajɛlen ni mobilitigi bɔra a la u y'a bɛɛ lajɛlen fa. Nin sugu nin kibaruya sugu nin waliya kɛbagaw u ka cidenw bɛ Direyi dugu kɔnɔ yen. N tɛ nin kɛ man di. An na dɔ fɔ o la. CNJ ko minisiri ye sɛbɛn mun kɛ n'o ye statut ni règlement ye. Denmisɛnninw ni bolofara minnu bɛ jamana kɔnɔna na olu ko k'u t'u yɛrɛ dɔn o kɔnɔna na cogoya si la. O baara mun bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko u ma jɛn ni o ye. Minisiri ye statut ni règlement min bɔ. Philippe Ware ale bɛ kaso la a bɛ waatinin bɔ. Ko degun tun y'a sɔrɔ u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Sariyatigiw fana ko ko n'Ala sɔnna ma k'u ka kiiri ko o wagati sera. Kɔkan kibaruyaw la Iran jamanakuntigi n'o ye Ibrahima Raisi ye Ala ye ale ka kalifa minɛ a la. Sɔgɔmada in na u ka jabarani n'o ye Iran jabarani ye ale ye kunnafoni di ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a la. Nin ko in kɛra cogo minnu na sa an na an da don olu la ani an yɛrɛ yan kibaruya minnu b'an bolo. An ka baabu kuncɛyɔrɔ min ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye ale chargé de communication Sulemani Kulibali an bɛna ale bisimila ka kɛ ni Gabɔnkaw fɛ kalata min bɛ sen na. Cɛ i kunkolo ɲɛna dɛ i taara IBK ka kun ɲa nin di denmisɛnnin kun y'i kun dɛ i kunkolo denmisɛnnin kunkololama tɛ bi dɛ e ma se k'i ta kɛ kibaru ne ta ɲɔgɔnko ye. Ayiwa sɔɔni dɔrɔn an na nin kibaruya ninnu walawala aw ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw ka Jani Point ML FM sugandili la k'aw to diɲɛ fantan ani 4. N bolo bila n k'i sɔn o ti maa ɲumanya ye. A ye n dɛmɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ a kunkolo yanfan i yɛrɛ jɔlen don n'o ye. Keba batigɛ kuru mana fa cogo cogo an b'u fo b'a sigiyɔrɔ sɔrɔ a la. Wa i ka dileki n'i y'a ye i jugu ka dileki i terikɛ kan na don o don aw fara waati tɛmɛna. Sɔgɔmada in na an bɛ min? Jan min bɛ ka da kabini diɲɛ bisimila ye ni furancɛ fanga in sigira o jan kelen in ale de bɛ sen na hali bi. Jamana in kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko anw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka bɛn ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ale banni ye. Sɛbɛnnikɔrɔ Burama yɛrɛ ma ko gɛlɛya a taalen Katikaw fɛ yen a ko Asimi ninnu ma a y'aw jija dɛ nka maa damadɔ bɛ yen a y'olu mabɔ aw la. N'aw bɛ fɛn o fɛn kɛ maa dɔw bɛ politiki bankun kan maa dɔw bɛ diinɛ bankun kan maa dɔw bɛ fasodenw ka tɔnw bankun kan aw y'aw jija aw n'olu kana gɛrɛ ɲɔgɔn an na. A bɛ n'a fɔ IBK ale ni Musa Tarawele olu ka kumakanw ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Sabula u taalen Musa fɛ yen Musa k'u ma k'u ka maliyɛn cɛman na musoman ɲuman ɲini k'a bɛ yen k'u k'a woloma ko maliyɛn ɲumanw bɛ yen u n'olu ka baara kɛ. U k'u jija u ka kɛ u yɛrɛ ye u ka kuntilenna ɲini u yɛrɛ la baara min b'u bolo u bɛ se k'a kɛ cogo min. U taara ATT fɛ yen ATT y'u bisimila bilasirali min tun bɛ ale bolo o tun ye Surasiw ka ko ta fanfɛla ye. A don
ATT ma kuma fila f'u ye a ko maliyɛnw bɛ min fɛ bi o ye lakana ye ale nana ka bɔ a ka taama na ale segira ka na so a taara ale yɛrɛ b'a dɔn a ye degun min kɛ pour que ka taa i ɲɛda a ba kaburu kan Mopti ba kɔfɛla la o ye ale ATT ye se tɛ se ka k'ale ma kow n'u kɔrɔw kama nka ale bɛ min ɲini u fɛ u bɛ fɛn fɛn kɛ u ka lakana kɛ lakana sɛbɛnw ɲinitɔ an ka nin sɔrɔdasi denmisɛnw taara bɔ ko dɔw kan o y'a sɔrɔ min ye jamana in kɔnɔna na an kun y'an tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnw caman na tiɲɛ na ni i den wolola n hakili la k'a fɔ ni denkundi kɛra ni tɔgɔ dara a la i bɛ taa mairie la u b'a fɔ ko i den tɔgɔ ye jumɛn ye o bɛ sɛbɛn wolosɛbɛn kan u b'o d'i ma ni Sulemani Kulubali bɛnna ko la k'aw kan ka taa reportage kɛ au conseil des marins l'extérieur la ale de b'a f'i ɲɛna an bɛna baara min kɛ tan aw bɛ bɛn o kan n'a banna aw na sɛbɛn kɛ e n'i ta mara a n'a ta mara nka sɛbɛn fɛn fɛn tun bɛ anw n'anw dɛmɛbagaw cɛ an y'a dɔw ɲini fo ka dɛsɛ don dɔ la k'a sɔrɔ Faransi ma bɔ yan bin kɛra an ka mɔgɔw kan Intellit Sadio Kamara ye Barkane maaw wele k'anw ka nin sɔrɔdasi hakɛ bannen don ninnu yan yɔrɔ in na an b'a ɲini aw fɛ a ka taa a k'an dɛmɛ yaasa a bɛ se ka na n'u ye cogo min u ko Sadio ma k'olu bɛ taa ko nka k'u tɛ tɛmɛ miniti 30 kan ko n'o bɛ Mali sɔrɔdasiw bɔ u k'u bɔ Sadio k'u ma k'a ka ɲi k'an yɛrɛ b'an débrouiller ka taa an ka su nɔfɛ maa ti ko dɔ ko Ala sababu de y'a kɛ Sadio sago tun ye min o ye su ninnu ka se ka na Gawo kɔnɔna na o sera ka kɛ ko bɛɛ tɛ lakali don bɛɛ lajɛlen na wa k'a ta waati la fo sisan an sigilen filɛ yɔrɔ min laɲini fila tɛ jamana in kɔnɔ koyi anw dɔw bɛ fanga in na a dafirili ka d'an ye anw dɔw b'an sago sɔrɔ a la an t'a fɛ a ka bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ anw dɔw bɛ a la n'an ye Asimi sɔrɔ sini an b'a kɛ buteli kɔnɔ o tɛ ban ko la maaya tɛ taa o kɔ nka k'a kɛ n t'i to yen an ɲɛ bɛ o de la sisan ka MINUSMA to yan u y'u dulon MINUSMA na k'o sɛbɛkɔrɔ minɛ k'o kɛ politiki banban yɔrɔ ye laɲini fɛn fɛn tun bɛ kɛ ka na MINUSMA tun b'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ yaasa an ka politiki wanɛw u bɛ se ka u sago n'u dungo sɔrɔ cogo min a nana bɔ MINUSMA la u y'u dulon CEDEAO la wari t'olu bolo ka di maa ma olu bɛ wari di ni kow ka gwan n'a tɛmɛna olu b'a fɔ ko cɛ an tɛ sa aw kɔrɔ biriminisi jabali minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ɲɛ tana ye Mali ye olu minnu bɛ yen n'olu bɛ nin kɛlɛ in bɛɛ la olu tun bolo ko ni MINUSMA tagatɔ don ko maa minnu bɛ Mali kɔnɔ yan k'u bɛna n'aw sago sɔrɔ k'u kɛ pewu ko MINUSMA k'a ka kɛlɛkɛcɛ bɛɛ lajɛlen labɔ ko ka maa 900 ɲɔgɔnna ni maramafɛn ko k'o to Gawo ale sɔrɔdasi kan kɔnɔna na ye ko maa ti ko cogo dɔ ko ni Mali taara bi Kidali kan n'a ma ɲɛ k'olu na segin u nɔ na don o don u sigilen don armée bɛ position jumɛn na armée bɛ cogo di fo don min na le 14 novembre u nana mɛn ko armée bɛ Kidali kɔnɔna na Tchadiens n'u ka mɔgɔw u y'u ka minɛnw ta ka bɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka taga nka armée ale yɛrɛ kan ka baara mun kɛ o wagati la a y'o bɛɛ jateminɛ politikimaaw tun labɛnnen don anw bolo Bamakɔ yan Kidali bɛ échoué a tun bɛ dorogo ɲɔgɔnna de baara min tun kɛlen don ko hukumu kɔnɔna na daw bɛna n'olu fɔ don nataw la mun tɛ anw ye Kidali ko dugumana kɛlɛ n'a politiki ko minnu kun donnen don ɲɔgɔn na minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ kɔnɔna na yan aw ɲɛ bɛ o jaabi de la bi Suissekaw fɛ yen a kana bali maa si la k'a kɛ n'a fɔ ko kura don fɛn wɛrɛ don kɔrɔlen don CEMA o MLA o ACEA o Algérie o Faransi o Moritani o ninnu bɛɛ lajɛlen ni an ka politikimɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'a bɛ bi tɛ sisan de u y'a bɔ kɛnɛ ma n'o tɛ degun bɛ maliyɛnw na bi ne hakili la n'i nana maliyɛnw kɔrɔ ka n'u tɔpɔtɔ k'u dɛmɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw d'u ma a ye dɔ bɔ mankan na n'i nana i sigi u tɔnkɔrɔ k'u dɛmɛ ne hakili la o de cɛ ka ɲi nka n bɛ taa an ka gouvernement sigi kɔ kan
ne yɛrɛ mi peut-être que nani solobani donna kuma na ne n'a ɲininka nin na a ka diaspora ni exilé kɔrɔ fɔ ne ɲɛna parce que ne ti tubabukan an ye Segu école régionale de kɛ anw ma walan olu ko k'olu ka gouvernement ko gouvernement des exilés exilé kɔrɔ n degunnen dɛsɛlen bolila ka taa kɔ kan diaspora ne nana fɛn ɲini n bɛ n dahirimɛ ɲini n bɛ to yan n bɛ n hakili to n faso la anw mago tɛ exilé ka gouvernement na dɛ anw mago bɛ maliyɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ diaspora la n'u b'an dɛmɛ an n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama mali fantan naani bɛɛ lajɛlen jamana 70 ni kɔ hakili la olu koliji bɛ anw cɛ yan n'i bɛ exilé dɔ de bɛ sɛbɛn d'i ma n'i bɛ exilé i ni gouvernement dɔ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'i bɛ exilé i ni parti dɔ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'i bɛ exilé i ni jamana magobatigi dɔ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu taar'o sigi anw y'a faamu a mɛnna o kabini dɔgɔkun daminɛ ne ye nin fɔ aw ɲɛna yan nka maa tɔw bɛ Bamakɔ yan han u ye mun bɔ nin ye k'o yira ko o y'u ka mɔgɔw ɲɛfɔlɔw ye olu tɛ foyi y'a la don ko ne y'a fɔ aw ɲɛna ko u ye 6 min ta 6 ye min ye bɛɛ b'a dɔn confédération helvétique de do 26 cantons a kelen o kelen n'a ka drapeau don u jɛ ye min ye confédération ɲɛmɔgɔ o bɛ Berne o y'u ka ɲɛmɔgɔ ye Sisi jamana sigicogo la drapeau jamana drapeau bɛ yen affaires étrangères bɛ yen armée bɛ yen sinon a tɔ bɛɛ lajɛlen tilalen ko maires bɛ kow ɲɛnabɔ yan cogo min n'u ka drapeau de Suisse kaw fɛ yen donc n'u ko k'u bɛ taa nin jamana tila in kɛ o b'olu ka sariya la o bɛ bɛn olu tɛ sɔsɔli ko o la parce que maa minnu b'a côté fan dɔ in fɛ n'an t'olu ni mɔgɔw ɲɛ t'olu la o ye CEMA de ye ale ni MNLA mɔgɔw o de mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de wulilen don bi k'u bɛna na parlement sigi u bɛna na gouvernement sigi nka a ko tɔ a bɛna na bɔ anw kɔni bi yan anw b'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw min mago b'u la bi fɔlɔfɔlɔ bi n'an bɛ yɔrɔ min dɛ nkan tɛ sini ma dɛ o ye kuran ye ji lakana ala barika la min bɛ ka k'o la bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ ma tare tare gouvernement bɛ min ɲini an fɛ ko dɔ de kuma sera tiɲɛ don démocratie tiɲɛ don liberté d'expression nka min bɛ jamana ci bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ o ma o ye fɔlɔ ye ale fanga yɛrɛ k'i jɔ a fangaya jɔyɔrɔ la ten dɔ kɛra koyi mɔgɔw hamina ko ba ye minnu ye u k'olu dɔw ɲɛnabɔli daminɛ o de la n k'i ma n k'a ye n dɛmɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ a kunkolo bɛ i yɛrɛ bolo dugutigi denbugɔ ni sigi ti ɲɛ dɛ e m'a ye Congo u taar'u tante jɔnni b'a dɔn ko Congo ko mɔgɔ bɛ taa fɔ k'i bɛ taa coup d'état kɛ jamana mɔgɔ min sigira hali a ma mɛn élection de y'a gagné Ibirimu m'a tante o la o don anw fɛ yan min bɛ ka kɛ duguma n'a bɛ ka tiɲɛ a tɛ se ka lakali jamanadenw ye parce que Mali ye jamana sugu dɔ ye ne ni Kulubali na aw bɛɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn nɛni politique ko la nka ni Kulubali ko janaja b'a fɛ ne bɛ taa n'a ko denkundi bɛ n bɛ taa n'i ma farati a denmuso ka furusiri yɛrɛ ne bɛ k'a den fa ye mais o t'an ka politique kow bali bon o de tɛ jamana tɔw la o min b'anw fɛ yan o bɛ ka anw sɛgɛn nka politique sira fɛ fo fanga fana k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na danbe ko dɔw la a bɛɛ kana tiɲɛ mɔgɔ dɔw ka kunkolo sauveli fana kama a bɛɛ kana tiɲɛ ani karisa ninnu ka surun kama a bɛɛ kana tiɲɛ karisa ninnu y'an dɛmɛ kama dɛmɛ foyi tɛ yen ka tɛmɛ ala ka dɛmɛ kan i tilen n'i ye faama i tilen i ka bɛɛ minɛ ni bere kelen i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la foyi t'i sɔrɔ ala ta kɔfɛ limaniya bɛ dusukun de la adamaden dusukun min bɛ ala b'o de lajɛ parce que n'an tora tan o ye bɔn komi ninnu ka mɔgɔw bɛ yan o tɛ nin ye dɛ nin ye directement de ye i bɛ maliko la salamu fatiha minnu b'a la fana u ka dɔn u ka tɔbɔtɔ u ka bonya u k'u ka baaraw kɛ bange kana kɛ maa si fana kan k'a fɔ dɔrɔn ko parce que k'i ye i sɔmina ayi a ka kɛ tiɲɛ ani tilennenya kan maaw bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ ka nafolo labɛn nin ko in kunbɛli kama fanga kan ka se ka olu dɔn maaw bɛ yan minnu bɛ ninnu ye nin jukɔrɔma don k'a dɔw ka voyage labɛn k'u lata mɔgɔw bɛ yan minnu y'u ka passeport kow ɲɛnabɔ caman tun bɛ yan tile filɛ na u taara o donc gouvernement ka hakili to o la président fana ale yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min a ka o baara kɛ cogo ɲɔgɔnna la na fo dugu ma n'i taara Kuduba i b'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛ cogo min na ne bɛ fɛ a k'o lana dugu ma de minɛ o ɲɔgɔnna in rythme u k'a lana dugu ma bɛɛ ka baara kɛ ten
e be se ka taa ministre so la ko ministre tara so sisan directeur tara no réunion na muso be pari wari compte la baraka yoro ye ibta baraka yoro la ko ka taa imprimer ko no ko papier ta en bulu courant tigɛlen no ibta ni de dɔgɔtɔrɔso la ko no ko cɛ talen no clinique dɔ la yen fɛ o bɛ ɲɛ cogo di i mana journaliste min ko awɛ ko an bɛ dimanche repos la o mun o tɛ ɲɛ o baara ye baara di donc sɔgɔmada in na an bɛ fɛ ka nin fɔ pour que mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ minnu bɛ u ka yɛrɛma yira la suisikaw fɛ a ma bala anw na wa ala a t'an bali ka sunɔgɔ yan parce que n b'a dɔn ɲɛmɔgɔw bɛ mun kalama a la hali anw t'o jaga kalama a la mais an ye buruburuni minnu tɔmɔ ani an bɛ se ka laseli minnu kɛ mɔgɔw k'a faamuya o de ye nin ye k'a fɔ bɛɛ na fana ko ka kɛ ni nin baara kelen ye procureur fana ye enquête dayɛlɛ sini ma sinikɛnɛ ma kiba n'i y'u ka fɛn partage ka na ko ne b'i dɔn n t'i dɔn dɛ n t'i dɔn n t'i bɔ yɔrɔ dɔn ka n'a bila an ka groupe whatsapp kan fana ne de ye administrateur ye ka n'a bila a kan dɛ i yɛrɛ ɲini i k'i yɛrɛ mabɔ sitanɛ na parce que mɔgɔ bɛna na nin de kɛ o ye bɔn ne yɛrɛ tun t'a kalama n kun tɛ yan bɔn o y'a non nin wagati in na a y'aw kɔlɔsi procureur ye enquête min dayɛlɛ taa ta i k'a kalan i k'a kɔrɔ dɔn ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ko in kɛ minnu bɛ k'u senkɔrɔma don u ni minnu bɛ jɛ la n'u dogolen don aw b'o kɛ yɔrɔ jumɛn ni whatsapp tɛ bi donc a y'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la sɛbɛn bɛɛ tɛ publier ta ye sɛbɛn bɛɛ tɛ partager ta ye n'u y'a ci ma karisa vraiment ne tɛ nin ko in na i yɛrɛ ta parce que ni procureur ka enquête wulila i b'a dɔn ko coup d'état ko ni fɛn ninnu na delitigɛ dossier mun na o y'olu de ye deli fansi t'o dossier la somɔgɔ tɛ lajɛ dɛ a dɔw la yɛrɛ i bɛ tunu yɛrɛ hali an t'a di bɛ yɔrɔ min fɔlɔ donc a y'aw kɔlɔsi a ka s'aw ka kow kɛcogo la nin waati in na jamana ɲɛmɔgɔw anw bɛ min ɲini aw fɛ hali bi aw ka soupasement n'i bɛ so jɔ i bɛ birikiden fɔlɔ minnu da n'o ye jamana soupasement ye o de bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi k'a kɛ courant ko ye a y'o courant ko in dɛ a y'o ɲɛnabɔ bani aw ka jiko ɲɛnabɔ samiya min natɔ filɛ nin an k'an jija an ka sɛnɛ ɲɛnama kɛ an ka balo sɔrɔ ka mara baarakɛyɔrɔw la fana ministres kana to k'a kɛ u tɛ sɔrɔ ye u tɛ ye u tɛ baara kɛ directeur tɛ baara kɛ u k'o dabila c'est pas bon a man ɲi ne tɛ yen ne min ye fɛn ne bɛ kɛ yen cogo di i bɛ taa k'i nana i ka facture sara énergie la ko an k'an bɛ daraka dun na fɔlɔ Mali de la mɔgɔ bɛ taa k'i bɛ taa wari don gouvernement kun n'a bɛ segin ne maa ye diɲɛ jamana si la ni Mali tɛ i bɛ taa baara kɛyɔrɔ la i nana i ka facture sara i n'a bɛ segin socialement mɔgɔw filɛ nin ye yan 14 heures mana se k'o ye baara jiginnen k'olu taara so k'i bɛ t'i ka internet sara u b'a fɔ k'u taara so énergie kɔni tɛ ne tɛ taa sɔgɔma énergie la i bɛ taa fara pari i bɛ taa fara daraka dunnaw de kan wa énergie de fana dɔrɔn na i bɛ taa ni wari u b'a fɔ ko warimisɛn t'u bolo e de bɛ taa warimisɛn ɲini ka na warimisɛnnin e de bɛ taa ɲini vraiment ɲɛmaaw a ye jigin dugu ma a ye ministres bila k'u ka baarakɛdaw kɔlɔsi n'u tɛ se a ye na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ a ka kuma CNT mɔgɔw fɛ o fana ka dɔ bɔ kumaba ninnu na baara de dir'u ma koyi a ma fɔ k'u ka taa réseau ni fɛnw ka dogo ka taa débatw kɛ sariya de bɛ jamana kɔnɔ a ka kan bɛɛ de ye mɔgɔ si ma fisa ni mɔgɔ ye o bɛɛ de kan k'a bonya e ye CNT mɔgɔ ye tiɲɛ don kalama ta ye mais n'i bɛ ka kala tara mun n'i bɛ k'olu ka bonya n'u ka makama da i kan si yɛrɛ la i k'i kumacogo dɔn hali olu ka ɲɛmɔgɔ la jɔnni de la ka kuma na ni ouverture officielle bɔra la mɔgɔ si tɛ yen k'i deli ka Malick Diaw sɔrɔ kuma na ou bien fɛn na jamais il n'a pas ce temps a y'aw kɛ komi ale cogo mɔgɔba caman de bɛ CNT kɔnɔ fana ye an ka magistrat belebele baden de bɛ CNT kɔnɔ u da tɛ nin si la olu fana an b'u fana bonya parce que an ma deli k'u y'a ko la mais minnu b'a kɛ u k'u yɛrɛ minɛ ten dɔ kɛra maliyɛnw mago tɛ kumaba ninnu na tuguni kɛwale an mago bɛ kɛwale de la sisan baara waati de sera sisan n'an bɔr'o la an bɛ na an ka kibaruyaw kɛnɛ kan
kibaruya minnu na bi sɔgɔmada in na min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye u ka baaraw daminɛ Menaka kɔnɔna na. Menaka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ armée ale n'a ka cɛdenw u bɛ duguma baara la ani sanfɛ baara la yen. Duguma baara in senfɛ an y'a ye k'a fɔ bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ka yɔrɔ minnu caman tun bɛ yen u y'olu caman da walo min ye waati laban ninnu na ye a yera k'a fɔ ko ni jugawale ni bamanciwale kɛbaaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u ye hélico ale ni drone k'olu ta Mali ni Mauritanie Mali ni Algérie o dancɛw bɛɛ lajɛlen k'o bɛɛ lajɛlen la munumunu ni drone ye. Baaraba minnu bɛ senna u bolo tile fila in kɔnɔna na fana u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna bɔ yen position minɛlen don a bɛɛ lajɛlen bɛna to senna. Opération spéciale u y'o fana kɛ Asakaraye ale man jan Andra Bukane na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Andra Bukane armée kɔni tun ye yen bila a mɛnna nka terrorisiw ka dagayɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen u y'a minɛ an bɛɛ lajɛlen na mobili bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛɛ la caman u y'a caman jeni min ye mobili dɔw ye u y'olu minɛ ani minɛn wɛrɛw ka na ni olu ye. Armée kɔni bɛ baara min na bi ka ɲɛsin ni jugawale ni bamanciwale kɛbaaw ma Menaka ale ni Gawo furancɛ la a darawuli ka bon kosɛbɛ sabula yen yɔrɔ kɔni kun kɛra ni jugawale ni bamanciwale kɛbaaw olu dagayɔrɔ ye. Dagayɔrɔ minnu tun don u kun yɛrɛ kun t'a fɛ tuguni armée ka segin ka taa ye. Wulikajɔ ninnu kɔni caman kɛra min ye sɔrɔdasiw ye u y'a yira k'a fɔ ko dugumana kɔnɔna dugu ci tɛ yen bi u ma don min kɔnɔna na ka min munumunu k'a lajɛ a ko bɛ cogo min na fo ka na se Menaka yɛrɛ dugu kɔnɔna ma. Dugudenw olu fana y'a yira k'a fɔ ko ni armée tora nin position in na sabula min bɛ olu siran kosɛbɛ o ye k'a fɔ armée bɛna ka na baara kɛ k'i kɔ don nka nin waati laban ninnu na u y'a ye ko armée bɛ yen donc o b'a to olu hakili bɛ sigi baara minnu b'u bolo u bɛ se ka olu kɛ cogo min na. Nizɛrikaw fɛ yen AES ale ministre des affaires étrangères olu ye confédération n'o ye AES confédération ye u y'o papier fɔlɔw sigi sen kan yanni a sigili yɛrɛ sen kan o ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan. Sɛbɛnba minnu bɛ yen sa n'o ye sɛbɛn belebeleba fila ye président olu ka règlement intérieur u kan ka baara kɛ cogo min na ni président y'a sigira ka taga farasa collège des présidents ale fana ka document d'appui min ye alliance yɛrɛ créeli yɛrɛ ba ye sa n'o ye confédération alliance des états du Sahel ye o projet belebeleba in u y'olu fana bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'u da ɲɔgɔn kan. O baaraw bɛɛ lajɛlen kɔlen kɔfɛ sa u y'a yira k'a fɔ k'u taara baara kunfɔlɔ kɔni yira nin waati in na Ibrahim Tchani na n'ale ye Niger jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye laseliw dɔw k'u ye majɛ minnu b'a la jamanakuntigiw tɔgɔ la k'olu fɔ u ye. Sisan kɔni sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka président n'o ye Mali ta ye colonel Assimi Goïta, Burkina ta n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale ni général de brigade Abdramane Tchani olu ka sɔrɔ ka na u ka sommet kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa ka AES k'a sigi kɛba kana ɲini ka musaka ko la dɛ sɛbɛn min dira an ma don a kɔnɔ k'a fɛsɛfɛsɛ fɔlɔ parce que e bɛ fɛ k'a bɛɛ de ɲɛdɔn sisan. Dimanche don funanŋɛni 9 olu ye mobili ta ka bɔ Direkaw fɛ yen k'u bɛ taa min ye Tombouctou u taatɔ Tombouctou sa ni jugawale ni bamanciwale kɛbaaw de kɔni filɛ nin ye ka jan da u ɲɛ. Maa 9 in u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa u bɔnɛ u ni na chauffeur kɛ kɔni k'u y'o bila ka taa. Kibaruya ninnu o sɔrɔla kunun tilegan fɛ Gundam ale ni Dire kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ ko maa minnu taara dɔw kungo k'u y'u jɔ ko ka mugu ci u la dɔw y'a yira k'a fɔ ko u y'u da ko k'u kantigɛ. Dire ale préfet ale ni politiki mɔgɔ minnu bɛ Dire kɔnɔna na ka taa fara wolomasiri tabaw kan olu kɔni yera fure ninnu ka janaja kɛnɛ kan min ye janaja in ye ale kɛra kunu nɛgɛ kanɲɛ 13 Direkaw fɛ yen. Préfet gouvernement tɔgɔ la min ye Mali ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin kamalenin 9 in ma minnu fara facogo la facogo min cɛ ka jugu kosɛbɛ. Nin kibaruya in dilen dugu kɔnɔna na denmisɛnninw caman de maaw taara sabula min ye denmisɛnw ye u caman de labɛnnen don ko f'u ka don wolomasiri tabaw olu ka gun kɔnɔna na u kun kan ka taa o ɲɔgɔndan ɲɛbila baaraw de la Tombouctou ale dugu kɔnɔna na. Kamalenin 9 min fatura min ye gouverneur ye a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra senna a nɔgɔnin bɛɛ lajɛlen fɛ wa armée ale bɛ baara la yaasa basigi ani lafiya o bɛ se ka na cogo min na i n'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ kɔrɔlen.
sɔgɔmada in na ke bozokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 4 tɛmɛnen ni miniti 30 ye Masina mara la mugu kan kɔni bɔra yen kilomɛtiri 1 ka kɔn Masina ɲɛ ba kɔfɛla la waati min na an bɛ don kunnafoniw na an ka kibaruya y'a yira na k'a fɔ ko marifakan kɔni dara kosɛbɛ armée ale kɛlen don k'i kunda a yɔrɔ kan nin waati in na sabula baara bɛ olu bolo a ko hukumu kɔnɔna na Menakakaw fɛ yen dugudenw olu y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye armée a ka wulikajɔ min bɛ ka kɛ a bɛ k'a to olu bɛ se ka bɔ Menaka k'a fɔ k'u bɛ Kidal ale sira minɛ min ye armée ye a kɛlen don bamanciwale kɛbaaw kɔni u y'olu salo ka bɔ yen pewu baara in bɛ k'a to dugudenw yɛrɛ bɛ ka se k'u kun bɔ maa caman tun y'i sigiyɔrɔ bila ka na Menaka nka min ye ɲɛmaaw ye u y'a fɔ k'u ka taa n'a ko ye dɔɔni dɔɔni sabula armée bɛ baara min na ye waati in na a ko ka misɛn dɔɔni dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko baara min bɛ ka kɛ a nisɔndiya a bɛnnen don olu ma farafinna ka marifatigi minnu tun b'an farajɛlakaw ka marifatigi minnu tun b'an fɛ n'u b'an ka sɔrɔdasiw dege baaraw la n'a bɛ f'o ma ko EITM olu taara kan bɛɛ da général de brigade général de division Umar Baru Jara ye n'ale y'an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye san 11 EITM a y'o de k'an ka jamana kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ o kɔni tun ye kibaruya di k'a fɔ k'u b'u ka kasaw cɛ min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ale kɔni y'a yir'u k'a fɔ ko kan bɛɛ Philippe Boire sɔrɔ minisiri kun don an ka jamana kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la ale kɔni bɛ kaso la sa nin ye a san 3 ye ko bana kɔni dɔw kɔni binna kan o y'a to sa u y'a ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa a ka furakɛli baaraw kɛ min ye maa kofɔlen ye sa kɔni ko tile 2 in fisayara a ma kosɛbɛ a seginna ka taa bolikaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni fili n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ kaso la n'o ye minisiri kɔrɔw ye Mamudu Kasogo ko nin kalo in kɔni bɛna na ban yɔrɔ min na kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi dunko juguya ni yuruguyurugu kan k'u bɛɛ lajɛlen kan ka ye o ko hukumu kɔnɔna na o kiiri belebele o nana kɛ Bamakɔ cour d'appel la yan ko assise spéciale ale kɔni bɛna tali kɛ sɛbɛnba minnu kan sa don nataw la o n'a dantigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o faamu cogo min Conseil national de la jeunesse ale tɔn kɔni kun cira ka bɔ yen nka bolofara minnu bɛ région ni cercle kɔnɔna na olu ɲɛmaaw kun tora u ka baaraw la kuna siningo min ye ministre ye ale dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko CNJ baaraw ko olu bɛna don bɛrɛ la ko sabula k'a ɲininen don CNJ maaw fɛ sa k'u ka kanbɔ kɛ appel à candidature o appel à candidature bɛ wolo mun na o ye k'a fɔ k'u ye statut ni règlement kura de sɔrɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'u olu ye CNJ ɲɛmaaw ye bolofaraw la jamana kɔnɔna na u ko ministre ye kelenna baara kɛ k'a ye sɛbɛn min bila sen kan nin olu t'u yɛrɛ dɔw kɔnɔ bi u t'u yɛrɛ dɔw kɔnɔ sini wa baara kɛra cogo min na u ma wele ka ɲininka kɛcogo la appel à candidature min filɛ min olu minnu ye denmisɛnninw ye Mali fan 14 u farala ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ k'a yira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini sabula sɛbɛn in dilanna maa minnu fɛ u n'olu kuntilennaw tɛ kelen ye u n'olu ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sifin denmisɛnw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma minisiri ye sɛbɛn kuma minnu fɔ nin ye o y'a yɛrɛ ka sɛbɛn dilannenw ye olu na kunnafonidilaw bila kodɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ nin CNJ ko la a tɛ taa olu ŋunanfan fɛ wa u ma jɛn ni a ye wa u ka minisiri kelen a n'a kelennamaw olu de ka baara kɛlen nin ye ka kɛ ni CNJ ye ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko bɛɛ de welela o bon comme bureau ba cira ni bureau ba cira o kun kan ka bureau misɛnninw fana ci a nɔfɛ ninnu wulilen filɛ k'u jɔ nin ye silamɛ denmisɛnninw ka tɔn olu ye jɛɛrɛ kɛ Bamakɔ misiriba kɔnɔna na ko kuranɛ ko degun min taara ka se o ma ko o ma bɛn olu ma bi o ma bɛn o ma sini jɛɛrɛ in kɔni kɛnɛ kan u y'u hakilinaw di min ye silamɛ diinɛ ye dan ka na kara la tuguni kuma tɛ a bɛ lakodɔn ni gafeba minnu ye n'o ye kuranɛ ye ka taa se u ka symbole baw ma sa ko maa si kana dangar'o la tuguni kɛnɛ in ka ye k'u ye kuma caman fɔ kuma minnu bɛ tali kɛ jamana ko yɛrɛ la ka taa kuma wɛrɛw fɔ kuma minnu bɛ yen n'olu ni kuranɛ ko ka jan kosɛbɛ ko wa ko ni ninnu kun balila k'u ka lajɛ kɛ k'u kun b'a fɔ ko fanga bɛ olu juguya la ko wa k'u y'a kɛ k'a taara wolo min na ko o de ye nin ye ko bɛɛ ye a ye faso ka cakɛ gafe n'o o ye lesɔri ye n'ale bɛ kunnafoni di don n'a dugusajɛ bɔli n'a fɔ a ma ko quotidien nanzarakan na alamisa ni juma tɛmɛnen ko o ma se ka bɔ koyi o sɔrɔla mun fɛ kuranko ntanya lesɔri ale min yɛrɛ ye faso ka gafe ye a baarakɛlaw n'o y'a ka syndicat ye Basaro Ayidara n'ale olu ka ɲɛmaa ye ale kɔni bɔra ka kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko u kɔni tɛ se ka baara kɛ tuguni k'u ka groupe fana a na kɛ o kɛra anw ta ɲɔgɔnko ye n'a mɛnɛna bi a ti mɛnɛ sini sinikɛnɛ a b'i da ka sunna
an ka groupe fana bɛ ten n'a ye solo nu a bɛ sɔn i m'a sɔnna bi a t'an tɔgɔ tiɲɛ faamaw ɲɛna jamais n'an fantan dama don sa a bɛ sɔrɔ ka an si b'a ya solo groupe tɛ énergie remplaçant ye groupe tɛ se donc ko l'essor k'u b'a ɲini sa maa minnu kɔni n'o olu kɛlen don ka l'essor kɛ u ka kunnafoni di gafe k'u ka hakɛ to nin waati in na ko baara n'a taabolo don basaro ko nin ko in kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a bɛna jouer olu ka baara kan kosɛbɛ gafe bɛ bɔ nka a tɛ se ka imprimer min ye courant ye o tɛ yen basaro an bɛɛ ye kelen anw bɛɛ lajɛlen de ye kelen courant t'an si de bolo maaw b'u démerdement de sisan a bɛ panneau de ɲini a bɛ groupe a bɛ panneau ɲini ni l'essor ye panneau sɔrɔ kɔni a na se ka bɔ o la ko n'Ala sɔnna a ma min ye don nataw la l'essor syndicat ale na tila tuguni ka kunnafonidilaw wele ko kura i n'a fɔ o don u y'a kɛ cogo min baara minnu kan ka kɛ sa ka se ka olu ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye baara kɛcogo ɲuman a la l'essor ale kɔnɔna na Iran jamanakuntigi ale tun ye pankurun ta k'a bɛ taa bɔ a ka jamana fan dɔ la taalen senfɛ sa pankurun min kɔni n'ale b'o kɔnɔ o giribasara ka taa cun u ka jamana fan dɔ la kunun ko maa minnu ye ale yɛrɛ tun bɛ pankurun min kɔnɔ ye u ma maa fa nɔ y'a kɔnɔ u taara pankurun kɔni jɔlen sɔrɔ u ka dugu dɔ la min ye maa minnu bɛ dɛmɛli ni fɛn kɛ o m'olu si sɔrɔ yen olu yɛrɛ kun bolo sa ko ye ko dɔ ma cɛ ta otage la wa kunnafoni di gafew ale ni diɲɛ lakalitaba jugu olu ye sura ni kunun bɛɛ lajɛlen kɛ k'u taw fɔ a ko la sɔgɔmada in na Irankaw ka télévision so maaw u y'a jira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba k'a fatura min ye Ibrahima Rasi ye san 63 ko fatuli in kɛlen min ye a n'a ka maaw ye pankurun binna yɔrɔ min u ye a ta caw a n'a ka ministre des affaires étrangères a taara dugu min na o gouverneur ani maa minnu b'a nɔfɛ n'olu bɛɛ lajɛlen ni tora ko in senfɛ k'u y'u bɛɛ de cɛ yanni diɲɛmaa ni yebaajugu kana n'a fɔ k'u bɛna n'a photo ta ka baara bɛɛ lajɛlen lateliya ka taa ni su ye u ka jamana kɔnɔna na min ye anw kunnafonidilaw ye ka anw bila yebalifɔ la sa a kɛra ta a donna ta a bɔra sanfɛ a yɛlɛla sanfɛ e taara maa ka pankurun binnen sɔrɔ i ma joli nɔ ye i ma su nɔ ye i ko k'o taara o taasi la e dun ko k'a fatura fana i tilara k'a fɔ k'a taara o ta ye a kuma cayara kunun dɛ sɔgɔmada in na Iran télévision soba n'o y'u ka ORTM ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ko kɛra tan sisan sɛgɛsɛgɛli ni sigana min bɛ senna u fɛ yen o ko de kɔni bɛ senna Kongo fanakaw fɛ yen n'o ye Kongo Kinshasa ye Zaire kɔrɔ ko dɔ tun b'a fɛ ka dankari fanga la yen maa minnu y'o waleyaw kɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ka ɲɛmaa dɔw bɛ a la o munumunu salo n'olu ɲininiw kɔni baaraw kɛra muguci kɔni kan guwanna kosɛbɛ sigana maa caman minɛna kuma tɛ u ka jamana maa minnu bɛ yen n'olu ko ko olu b'a fɛ ko Zaire kɔrɔ ka na olu ka sɛbɛnw n'u ka papiyew n'u ka drapeau kɔni olu cira maaw bolo maa minnu kɔni ye bingali in kɛ u y'a jira k'a fɔ ko min ye gouvernement kɔni ye ale ye dugukɔnɔmaw olu hakili la sigi yaasa cogo min na baara ale bɛ se ka kɛ sisan sa an bɛna se an ka maa welelen ma bi sɔgɔmada in na komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na min ye Sulemani Kulubali ye ale b'an bolo yan a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Gabɔnkaw fɛ yen Abibu Sila ale ka kunun élection kɛra ale fɛ yen o élection in sa Gabɔnkaw minnu bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko Abibu tun tɛ kɛnɛ kan a ye sɛbɛn sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma taa min ye baaraw kɛra cogo min na olu ma jɛn ni a ye cogoya si la a kun yirala jumadon an bɛ kunnafoniw laban tuma min na ko min ye waleya in ye ko Gabɔn procureur dɔ o ye papier bɔ k'a di ko ka kalata in ko k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko yaasa olu ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli senfɛ kunun an y'a ye k'a fɔ ko kalata taara kɛ 92 olu ko ko olu sɔnna Abibu ye min ye maa 3 ye o ye Semega ye Jara ani Ture olu ta kɛra kelen kelen ye waleya ninnu bɛɛ lajɛlen yaasa ka se k'a faamuya komi an ye kuma di maa tɔw ma dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ye Sulemani wele bi Solo ça va ne yɛrɛ b'a daminɛ n'aw ka ko in yɛrɛ daminɛ yɔrɔ don aw b'aw sigi yan cogo di k'aw bɛ maliyɛnw gérer aw dun tɛ maliyɛn ni l'extérieur ye aw bi yan aw mɛnna yan. n ko ministère des Maliens de l'extérieur sigilen bɛ yan n k'o bɛ kuma maliyɛnw kunkan ko kan donc n'a fɔra ko o personnel bɛ ka kɛ kɔfɛla de la a bɛ ɲɛnabɔ cogo dɔ kɔni na. mais o ministre ye o mais aw a fɔlen don ko aw ye maliyɛn ni l'extérieur de ye. c'est à dire o de kama tɔn in f'i k'a ɲini ka cogoya sigi cogo dɔn
secrétariat exécutif de bɛ Bamako yan nɔ o tɛ se ka sigi kɔfɛ o ye président ni mɔgɔ min bɛ baara kɔnɔ i bɛ kɛ yan voilà wajibi f'i ka kɛ yan o ye président ka bureau ye ani a ka baarakɛlaw bon ni kibaruyaw ni kungow bɛ maliyɛnw dala kɔfɛ anw de interlocuteur ye ka se k'o kuma ta k'a lase gouvernement mɔgɔw ma ka kɛ kuma latɛmɛla ye donc wajibi fo an ka sigi yan an ka sigi yan an se ka taa kɔ kan mais so min b'e bolo États-Unis e jɛr'o quoi Kasim yan'an ka don la fɔlɔ i jɔ n k'a daminɛ ni auzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayidina nabiyuna Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Non, o kɔni y'an taabolo ye i m'a ye misiriba b'anw de ka yɔrɔ la donc n'an m'an da don kuma fɛn fɛn la an k'an jija sa ka kɛ jamana jɔko kuma ye donc n b'i ka bila la ɲininkali k'a ta sanfɛ fo duguma n'a fɛn fɛn b'i bolo an ka ko yɛrɛ kunba ye min ye bi o ye Gabon élection in sariya bɛ mun de fɔ a la minnu bɛ kɛ cɛbɔ ye a ko bɛ cogo di pour que mɔgɔw k'a faamuya. Merci beaucoup i ka nin ɲininkali in diyara ne kojugu parce que k'a sababuya kɛ Gabon yɛrɛ min filɛ nin ye sisan élection dɔ kɛra Gabon dafɛ dugu dɔ la yen nɔ ko Guinée équatoriale Habib ka vice président bɛ yen nɔ n'o ye Amara Jara ye ni élection bɛ kɛ haut conseil fan o fan na conseil de base fan o fan na fo au conseil représentant ka taa seereya k'a yira a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ ko namara ma kɛ élection kɔnɔ a kɛra maliyɛnw ka laɲini kɔnɔ soit consensus ou bien par élection donc n'o kɛra tuma min de a bɛ sɔrɔ ka waleya secrétariat exécutif fɛ k'a dɔn k'a fɔ élection kɛra o Gabon o Guinée équatoriale élection min filɛ nin ye candidat dɔ tun b'a la Sise Sunkalo Sise ale ni opposant min gagnera Koita donc olu karilen kun don ɲɔgɔn na mais Sunkalo Sise yɛrɛ ale bɛ Guinée équatoriale jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan a t'a yɛrɛ ka bolo kan donc a ka liberté t'a bolo donc pour que élection ka kɛ il fallait que n'an kun ko ale bɛ disqualifier ka bɔ ko kɔnɔ comment dirais-je élection jama b'a kɔfɛ donc a tun bɛ kɛ kuma caman ye donc a tora comment dirais-je a bɛ résidence surveillée min na a tɛ se ka bɔ ka na k'a bɛ a yɛrɛ bɛna ka na a ka candidature déposer donc an ye élection kɛ au conseil hakilina ye min ye ka bɛɛ lajɛlen de la participer nin ko ninnu kɔnɔna la donc n'o o bɛ ko min kɔnɔna la i tɛ se ka restriction ta k'i b'a kɛ ka mɔgɔ sɛgɛrɛ donc Habib Sila ye président national de il représente 77 pays donc ale bɛ kuma o jamanadenw bɛɛ de association bɛɛ de tɔgɔ la Bamako yan nɔ c'est pourquoi secrétariat exécutif in créera k'a jɔ jamana fɛ pour que Habib ka bureau ka kɛ yan a n'a ka baarakɛlaw ka kɛ yan donc aw ka sariya t'a fɔ fana ko n'i ye kalo 6 kɛ i tɛ i sigiyɔrɔ la i bɔra malidenya la kɔkan malidenya la wa. non i m'a ye o ye confusion de créer quoi o ye fɛn o décret min taara ministre tɛmɛnen Alhamdu de ye décret in ta à la veille de la comment dire an ka 7e conférence in na mais décret talen don décret ma a ma lawaleya fɔlɔ quoi bon n'i yɛrɛ malidenw taabolo lajɛ k'a fɔ ko i bɛna yan ka kalo 6 dɔrɔn kɛ yan ko n'o kɛra dɔrɔn k'i tɛ ko i bɔlen malidenya la faamuya de ma sɔrɔ a la kosɛbɛ quoi n'o tɛ i bɛna ye k'a fɔ cogo si la mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ yan san 1 san 2 san 3 ka sɔrɔ u ka ciw ma ɲɛnabɔ après u bɛ se. donc n'i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye sa hali ni ne bɛ yan sisan ne bɛ se ka k'a yan. voilà c'est pourquoi fɛn dɔ filɛ nin ye o t'a la nin ye jumɛn ye. carte biométrique sécurisée kɛ. bon ne ka nin carte biométrique ne bɛ yan san joli nin ne bɛ yan depuis 2019. ne ka nin carte kɛnɛ n'a bɛ bɛn kelen sa. voilà ne ka nin aw kan ka taa ten koyi. bon ne ka nin carte in ne y'a ta don kɔrɔ États-Unis il y a 3 mois. k'i to yen u y'a ci ka na bon Mali ni élection bɛ kɛ ni Mali pièce min b'i bolo dɔrɔn i bɛ se ka élection bon c'est o cas kelen de bɛ appliquer Habib Sila kan maintenant ale n'i ye yɔrɔ min na. mais a ma fɔ fana ko yen f'i yɛrɛ ka taa ka t'i ka candidature da. n ko n ye k'o de f'i ɲɛna n'i ko ko olu mɔgɔw hakilina bɛ se k'o de fɔ kɛ mɔgɔ dɔ de y'i hakilina fɔ n bɛ ka Guinée équatoriale exemple min d'i ma Sunkalo Sise filɛ nin ye ale ni min bilala élection na n'i y'a jate minɛ o tɔgɔ Koita Ali Koita ale ka voix ale ye 2379 voix sɔrɔ Sunkalo a bɛ kaso la
a t'a a yɛrɛ ka bolo kan a ma condamné donc a ma kiiri fɔlɔ yɔrɔ i tɛ se ka présomption d'innocence bɛ bɛɛ kan donc mais an ma sɔn k'a ka candidature bɔ yen a mana physiquement k'a ka voilà donc exception bɛ ko kɔnɔna na ale bien vrai que mais Sunkalo in ta o e ka lamɛn bien vrai que a bɛ bolo la mais mɔgɔ min votera ye comment dirais-je Malabo maa 1000 ani maa 60 ani maa 8 donc a bɛ kaso la donc i tɛ se ka i b'o fɛn ninnu de ta en considération mun ye kɛra président yɛrɛ Ali Koyita ale ye maa 2000 ani 399 ani 9 mun kɛra Sunkalo de kɛra filanan sa ni maa 1000 ni maa 68 sabanan o kɛra Manden Bukari ye o ye maa 600 ni maa 20 sɔrɔ naaninan o kɛra Umaru Kari ye o ye maa 69 ani 9 sɔrɔ Kasim pour que k'i la faamuya Amérique démocratie bɛ tɛmɛ Amérique kan wa Amérique dugu dɔ bɛ yen ko Missouri a élection sénatoriale wagati kɔnɔna na 3 mois avant les élections candidat démocrate min républicain bɛ ɲɔgɔn na a ka avion binna n'a ya sara donc démocrate ko k'u ta ka candidature retiré ka bɔ fɛn kɔnɔ liste kan k'u bɛ taa ni élection ye donc élection kɛra ten su gagné cɛ su gagné u obligera ka muso de la na sisan kana a représenter Sénat la donc a muso yɛrɛ kɛra sénateur ye min ye baara ɲumanba camanba de kɛ Sénat kɔnɔna la Habib sigilen bɛ a ci de ka ca Habib bolo an bɛ dialogue international intermalien na a b'o au comité stratégique kɔnɔna na haut conseil des collectivités vice-président do ka tila ka fara haut conseil yɛrɛ président ɲɛmɔgɔya kan élection bɛ ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la pour que k'a yirila k'a fɔ ko transparency dan ye nin ko ye candidat 4 min validera Gabon ka cadre kɔnɔ y compris Habib yɛrɛ n'o ye a tɔgɔ ye di Semega ani Jara ani Touré u b'u ka candidature bila ka na Bamako yan de secrétaire exécutif la i Bamako yan an b'a lajɛ k'a lajɛ ni u bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye donc o ye hali Habib yɛrɛ ka candidature bolo ni secrétaire exécutif y'a validé kuma min k'a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye dossier bɛ sɔrɔ ka signer Habib bɛ fɛ k'a lasegin donc pour que k'a yirila k'a fɔ ko comment dirais-je Habib ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɛlen don ka bɛn ani keleya de ɲini maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama i tɛ Habib bɔlen kuma caman kuma bɛɛ ka bɔ ka kuma sujetw kan donc o b'a yirila k'a fɔ candidat tɔ 3 ninnu bɛɛ lajɛlen u ka dossiers nana Bamako yan ka fara Habib ta ka sɔrɔ k'a lasegin bon ni e ka kuma kɔnɔna na ko dɔw ko k'u m'u yɛrɛ ye a ko kɔnɔ n'i m'i yɛrɛ ye ko min kɔnɔ i t'i ka représentant bila ka taa ou bien n'i ma sɔn procédure taabolo ma élection don i man kan i ka mɔgɔ bila ka taa élection don ɲininkali kɛra bɛɛ ka représentant tun bɛ yen nɔ salle kɔnɔ ye olu ko k'u ka représentant tun tɛ yen bon ɲininkali kɛra bɛɛ ka représentant kumana o tɔgɔw taara a procès verbal b'a la et puis élection in a kɛra Gabon chambre de commerce de kɔnɔna na sécurisé par les policiers gabonais huissier tun bɛ yen ambassade personnelle tun bɛ yen nɔ an yɛrɛ ka représentant tun bɛ yen nɔ donc ni ko kɛra en toute transparence mais maintenant plainte min kun donna procureur fɛ ni procureur ko k'a jɔ ko fo ale k'a ka baara kɛ o plainte mun aw ma baara kɛ n'o ye aw taara élection kɛ ka tɔw to plainte tɛ o n'i taara huissier fɛ yen sisan a bɛ procès verbal de kɛ non ou bien n'o ye procès taara procureur de fɛ yen o taara huissier de fɛ yen n bɛna ɲɛ de f'i ye o de kama confusion bɛ ko kɔnɔ quoi mɔgɔ minnu bilalen d'u ɲɛfɛ k'u pousser ka taa direction kan bien vrai que olu yɛrɛ ye ancien prisonnier ye mais m'u diriger ka ɲɛ quoi donc n'i taara huissier fɛ yen ka kuma i ka procès verbal kɛ a bɛ sɔrɔ ka constater par le procureur o ni procédure engagée tɛ kelen ye ko k'a fɔ ko élection ka lajɔ ni élection lajɔlen don n ko Gabon police yɛrɛ de y'a superviser n k'a kɛra Gabon chambre de commerce de kɔnɔ c'est pour te dire que o papier in ye chiffon de ye a ma bila validité la donc u nana ni pourquoi ne bɛ dalen don i yɛrɛ la pourquoi i b'a fɔ ka élection reporter a ye taa ka élection kɛ n'i y'a dɔn ko constitution b'i kɔfɛ nin yɔrɔ de b'a yirila Kasim adamaden i ka kɛ ɲumankɛla ye quoi Habib tɔgɔ de b'a kɔfɛ a ye baara dɔ de kɛ ka bila donc o de waleyalen filɛ nin ye k'a yira n'o tɛ ni élection kɔnɔna na k'a fɔ ko
candidat yɛrɛ tɛ kɛnɛ kan o yɛrɛ de ye waati ɲuman ye i ka se k'a tigilamɔgɔ bati nɔ ou bien bon donc mais i bɛna min ye nin ko kɔnɔna na élection bɛ ka kɛ Gabon de pour que o dossier bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ yan presse la Bamakɔ yan nɔ a dabɔlen don ko dɔ de kama pour que k'a essayer ka président Habib Sila lanɔgɔ bon o de kama ale tɛ se ka bɔ a tɛ kuma parce que autorités ye min ɲini ale fɛ ale bɛ place min kɔnɔ bi il est commandeur de l'ordre chevalier commandeur de l'ordre national il n'est pas n'importe qui donc ale tɛ se ka bɔ ka kuma o mais ni kibaruyaw caman nalen bɛ élection bɛ ka kɛ Gabon o ballon bɛ ka na tan Bamakɔ yan nɔ de donc kana kibaruyaw lase yan k'a bɛɛ kɛ. oui mais est-ce que normalement a ka kɛ i y'a fɔ sisan ko sariya tɛ yen min b'a jira k'a fɔ décision min taara kalo wɔɔrɔ i mana bɔ ko o tɛ bato ko parce que k'a ma appliquer fɔlɔ mais a bɛ bɛn yɔrɔ min na bi fana i yɛrɛ fɔ cogo min na personnalité don mun b'a to fana ale t'a to mɔgɔ wɛrɛ ka bila a nɔ na Gabon puisque ale bɛ balila yan ka ban mun b'a bali k'o kɛ. non Habib ma ban o ma tile kelen o mɔgɔ bɛɛ nɔrɔla bilalen bɛ Habib kɔnɔ Habib kɔ Gabon yen nɔ au conseil statut règlement intérieur i b'a ye ko caman de tun bɛ nin ko kɔrɔ o ma sɔn ka bɔ ka da kɛnɛ kan pour que i ka kɛ haut conseil des Maliens de l'extérieur président ba ye il faut que i ka kɛ conseil de base dɔ de président ye donc Habib ye Gabon conseil de base président de ye fɔlɔ ka sisan kana kɛ haut conseil. mais comme a bɛ mandat la ka ban. a bɛ mandat kɔnɔ. voilà c'est ça mandat kama est-ce que ale tun tɛ se ka fɔ bon ale bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ bila a ka nɔrɔ la puisque ale ka mandat fana b'a bolo ka ban. o nɔrɔla baara bilaw bɛ sen na n y'o de f'i ɲɛna fɛn dɔw bɛ yen nɔ e yɛrɛ ka laɲini t'a kɛ o jamanadenw de ka laɲini b'a kɛ minnu bɛ fɔ i ka constitution Habib n'a des réponses à donner à personne qui sauf ses mandats mɔgɔ minnu bɛ a élu la donc n'olu fanba ka laɲini kɛra ko f'a k'i présenter n'o tɛ Habib yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Gabon kɔni kɔnɔ bɛɛ sɔnna a ma sisan Amara Jara jeune dynamique compétent qui peut diriger le bureau. C'était tellement simple à commencer à quitter tout quoi là. Mais constituant de a demandé qu'à Wale Numandon la segui présentement. Pas plus, pas moins. Donc nous côté. Élection non élection là 600 parce que l'autre a élection pour la mano ko procureur donna dossier là non on de fiena ni itara ko élection bora ma i ka représentant ke on Habib ka représentant kuma na Habib togola Semega ka représentant i bolo korota be to procès verbal be ko ina a documenter le a be cira ima ambassade personnelle ku menno donc c'est pour que ka ira ko irrégularité fo ma ken ko kono ni ko be tala yoro élection chama meke malien au conseil bureau sigi non chama meke avec ñogon sama mais nana c'est ni consensus ma soro dro nana c'est élection ma la plupart des cas en bora Sénégal ta kono 600 ko ye avec hereni baden kono wa élection nous comme ni jama ko ngacha o de la tarake chambre de commerce la sinon Sénégal élection kera ambassade de konana quoi c'est pour que ka iri la polémique et Habib Sila est la force tranquille mogo mi be ñini malidenw ni ɲɔgɔn cɛ mogo mi be ka ɲini ka malidenw fara ɲɔgɔn kan gouvernement de transition yɛrɛ ka laɲini ye min ye kuma o kuma na ni ministre sigira ka kuma an ka bɛn ɲini malidenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko caman de bɛ ka nalen jamana in kɔnɔ Kasim malien de l'extérieur ka apport bɛna bonyana kosɛbɛ n b'a dɔn a taabolo in a sujet fanba tɛ an ka kuma kan mais dialogue intermalien min kɛlen filɛ nin ye u ye décision dɔ recommandation dɔ don a kɔnɔ n'o ye Banque des Maliens de l'extérieur ye n'o sigira bolo kelen kan aw bɛ taabolo caman kan jamana in kɔnɔ yan anw bɛ se ka na yɛlɛma don a kɔnɔ pour de bon anw tɛ bɔ kɔfɛ ka taa wari ɲini ka wari ta yan ka bɔ n'a ye ka taa n'a ye kɔfɛ anw b'a ɲini kɔfɛ ka na n'a ye misaliya la n bɛ hakilina damadɔ dɔrɔn d'i ma parce que nin ko in fanga ka bon a n'a valeur ka bon manamana ko dɔw ma ɲɔgɔn fɛn sama-samani ninnu ma. oui mais mɔgɔ bɛ k'o fɔ mun na parce que u b'a fɔ de ko n'i ye malien de l'extérieur ye fo k'i ka kɛ i ka kɛ min i ka k'i sigiyɔrɔ la. par exemple Aïdara n'o ye Abdramane Chérif ye ale ka wagati la ale tun bɛ kɔ kan bon sisan an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma de donna aw ka texte la wa ou bien i bɛ se ka sigi yan fana de.
C'est-à-dire Abdraman Chérif ka wagati la au conseil ma statut d'utilité publique standing soro siège kunte en bolo association simple de kono bureau tatalen mais gondol la bureau to mi bon assez yere de abibi abo gondo abib kelen présent abibi abo assez gondol la kanana assez là donc abib ka mandat de konana abib de anyini autorité fait ka statut d'utilité publique di ama ka kla ka subvention di ama ka soro ka jabala jolin ko fene demander donc on est Abdraman Chérif ka wagati nun tabolo kunte kelenye et pour que ka yirila ka fɔ ko au conseil bɛɛ ka taa ka taabolo ɲuman kan a taabolo in kan fo k'a fɔ k'a taabolo ka ɲi n'i ye denmisɛnnin fitinin ye ko gabakurun b'a bolo a bɛ k'a fili yiri la a bɛ fɛn fila nɔfɛ dɛ n'a tɛ kɔnɔ nɔfɛ a bɛ yiriden nɔfɛ donc o de kama i bɛ haut conseil ye a bɛ bolo ɲuman de kan a guidera mɔgɔ dɔ de fɛ k'a bilasira ɲuman kan o de bɛ ka na ni mɔgɔ caman mɔgɔ dɔ de b'aw fana nɔfɛ yan. mais min fi ɲɛna a tɔgɔ ye de ko caman bɛ yen a ma dogo ye Kasim yɛrɛ la bon mais an nana se hali fɛn l'autre jour dialogue intermalien kɔnɔna na yɔrɔ jamana bɛ régi sariya de kan an tɛ ka kuma o de kan cour suprême ye sariya bɔ k'a fɔ ko CSDM a récépissé a annulé la ça n'existe pas fo mɔgɔ sa fo ni usurpation kɛ pour que ka bɔ k'i yɛrɛ n'o tɛ en anglais the highest court of the land la plus grande cour de justice du pays n'o ye supreme cour ye recours tɛ segin ka kɛ min ka den o ye décision ta k'a fɔ ko CSDM récépissé c'est nul et non avenu c'était basé sur le faux à annuler mais toujours mɔgɔw dɔw de bɛ continuer ka polémique ni sama-sama mais an bɛ min ɲini dɔrɔn u ka na u ka fara an kan hali Mohamed Chérif Haïdara a ka na n'a kɔni bɛ don haut conseil la solution kelen dɔrɔn de b'a la fo a k'i présenter yɔrɔ dɔ de la maliyɛnw ka voter a ye n'a ko k'a ye Guinée a k'i présenter Guinée maliyɛnw ka voter a ye Guinée ni a ko k'a ye Nigérien ye a k'i présenter Niger maliyɛnw ka voter a ye. mais voilà ko procédure ma banne ko parce que ko min ye récépissé ko a ma rejeté cour ma tila ka baara la. cour ma o ko taa document ta i ka taa lajɛ quoi décision kɔni taara fo a dan pour à ce qui nous concerne décision wɛrɛ foyi tɛ min kɔfɛ récépissé ne 16e ko bannen nul et non avenu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se k'i bɔ k'i kuma 16e affilié à Mohamed Chérif Haïdara c'est qu'il bɛ usurpation de la i bɛ ka jamana sariya de sɔsɔ. donc i bɛ fɛ ka bɔ kɔlɔlɔ de bɛ ka wuli aw nɔfɛ yan. samali caman bɛ yen nɔ a bɛ ka na n'o yɔrɔ ninnu de ye quoi donc mais an ka bɔ o kɔnɔ ça c'est pas important o ye o tranchera ka ban quoi min ye qui est important comme n y'a f'i ye cogo min Mohamed Chérif Haïdara n'a tulo bɛ n'a yɔrɔ la bi n'a bɛ Guinée de a ka bɔ k'i présenter malidenw de ka voter ko ka malidenw ka voter a ye k'a lasigi o yɔrɔ la donc a bɛ se ka sɔrɔ ka don Mali kɔnɔ n'o tɛ kana dɔrɔn ka titre dɔ ta ka di yɛrɛ kan o malidenw taabolo sisan an tɛmɛn'o kan n ye min f'i ɲɛna par exemple fɛn hakilina camanba de bɛ anw bolo ka na n'a ye pour que ka jamana in dɛmɛ k'a bɔ bolo la Kasim e ɲɛ bɛ Mali système bɛ hali Mali économie indexelen bɛ an ka impôt ni an ka douane recette de kan jamana tɛ o tɛ sɔrɔba ye o anw bɛ ka na ni hakilina caman ye ka n'a bila jamana in kɔrɔ min bɛ se ka jamana in dɛmɛ ka a bɔ bolo la non seulement Norvège filɛ nin ye Norvège était l'un des pays le plus pauvre de l'Europe mais depuis pétrole yer'u ka dugukolo u y'a cartographier ka a potentiel lajɛ a bɛ se ka hakɛ min sɔrɔ a n'a a nafa u taara ka o de ta sisan k'a présenter ka wari minɛ o kosɔn anw bɛ se k'an ka économie indexer an ka sanu an ka dugu jukɔrɔmafɛnw caman na fɛn dɔ bɛ anw bɛ système européen de kɔnɔ fɛn dɔ b'anw bolo yan nɔ an bɛ baara cogo min a bɛ fɔ min ma ko crédit capital banque de bɛ juru don i la. o de y'an ka problème an ye diɲɛ taabolo kelen de la. merci an t'a dɔn ko fan wɛrɛw bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen kɛcogo wɛrɛw o de hali an ka politique o de bɛ k'an sɛgɛn. o de bɛ k'an sɛgɛn bon maintenant n'a ye opportunité di ka dayɛlɛ crédit capital ye jumɛn ye banque de bɛ juru don i la e yɛrɛ ka Mali lajɛ anw ka banking système fanba contrôlé de par les Marocains banque tɛ se ka juru don i la ka investissement kɛ à long terme parce que wari de b'olu bolo fɛn dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ o ma ko equity capital
equity capital o ye jumɛn ye anw ka armée ni comment dirais enseignants fanba olu de ka pension ka ca bon o fila de bɛ yen sara ani armée voilà bon voilà donc o entité fila filɛ nin ye donc CMS ni comment dirais INPS i bɛ wari min bɛ pension fund Amérique économie bɛ marché o de la pension fund u b'o wari ta par exemple o pension fund bɛ ta sisan an ka 80 points bɛ exemple dɔ d'i ma ka o financer ka péage k'a la donc wari bɛ wari la don de o donc économie et puis économie bɛ développer avec l'investissement endogène local. Solo e bɛ fɛ k'a fɔ ne na sa an ka sɔrɔ ka don fɛnw na fɛn minnu fo ka taa diɲɛ wuli an bɛ nafa sɔrɔ a la o ka fisa an k'an jigida dugu jukɔrɔ nafa ni fɛn minnu bɛ ban quoi. mais min f'i ɲɛna c'est-à-dire quoi only le ciel est la limite. n'an bɔra européen système min kɔnɔ anw bɛ ka na ni Amérique maliyɛn kalannen de bɛ diɲɛ fan caman hali dɔw yɛrɛ ye wele sɔgɔlen na k'ale bɛ Brésil ale tɛ foyi yɔrɔ dɔn ni carte biométrique dilan tɛ. bon i m'a ye tuguni yɛlɛ ta o k'ale bɛ se ka ba kelen bɔ. bon i m'a ye système de distribution fana b'i to i ka so han comme i ta y'i sɔrɔ cogo. bon i m'a ye wa. o ye maliyɛn de ye ale Brésil. moi ye k'o de f'i ye c'est-à-dire only sky is the limit seul le ciel est la limite donc anw bɛ ka na ni potentiel min ye Haut Conseil nafa ka bon manamana kɛlɛni ninnu ma an tɛmɛn'o kan an bɔr'o kɔnɔ a mɛnna non an bɔra an ka taa an ka avancer an bɛ progrès de nɔfɛ Habib c'est un progressiste donc bɛn ani union et puis ka labɛn kɛ ka passer la main à la génération nouvelle an b'o de taabolo kɔnɔ Kassim donc aw pɛrɛnnen k'a bila. Bien, non mais masakɛ kelen tile tɛ diɲɛ laban e ma sanu nɛgɛ ni dɔnkili mɛn donc ça c'est la loi de la nature o ye taabolo de. donc gabɔnko in ka dɔgɔ aw ka ko la. non o ka dɔgɔ o kun ka dɔgɔ pewu a kun ka dɔgɔ a la parce que a bɛ bɛn yɔrɔ min na bi a bɛ ka position nafa ka bon malidenw ma kɔfɛ ka se degré min ma a tɛ se ka taa sama ka don gabɔnko dɔrɔn kɔnɔ quoi. bon élection kɔni kɛra aw yɛrɛ y'a ye an ye information d'i ma n b'a ɲini i fɛ ka se k'olu dɔw publier a kɛra cogo min transparency kɔnɔ a bɛ kelen 92 voix sɔrɔ min nana en deuxième position o ye 3 voix sɔrɔ min nana en troisième position o ye voix kelen sɔrɔ min nana en dernière position o fana ye voix kelen sɔrɔ donc voilà ex aequo donc ça veut dire que y a pas cette matière à discuter quoi. bon o ye jamanadenw yɛrɛ de ka minnu sigilen bɛ Gabon olu ka laɲini ye nin ye donc mais minnu bɛ yen sisan a bɛ se ka mun de f'u ɲɛna parce que n'u fana wulila k'u bɛ taa sariya sira fɛ nin ko in na aw bolo a tɛ se ka ɲɛ. bon n ko an ye association de ye u ka taa kɛ a kɛra e ɲɛna yan nɔ 7e conférence la n ko u bɔra ni association min baselen bɛ Gabon n k'u nana a ka don tribunal la yan Mali kɔnɔ yan a labanna mun na. a ye conférence bila retard la parce que décision de justice y'o kelen ye ko conseil de ye jɛkulu ye anw bɛɛ baara kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw de ye n'olu ko ka ko bila yɔrɔ min anw tɛ bɔ ka dunu fɔ an tɛ bɔ ka mɔgɔ nini an tɛ bɔ ka ministre dɔgɔya a y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min an b'a to o kan an bɛ sariya suit n'o tɛ association wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ ministrew nini minnu bɛ nin fɔlɔ Mali kun kɛra jamana de ye mɔgɔ min tɛ mankan ci mɔgɔ min tɛ kɛ pɛrɛn-pɛrɛnnan ye mɔgɔ min tɛ kɛ dɔgɔyalima olu de kun ka kumakan taara ka don ba la donc mais o sisan le gouvernement de transition de Assimi Goïta sous sinon anw ye mankan min ci sisan kan ka sɔrɔ anw kɛra ministre ye dɛ. bon déclaration de fɛn minnu kɛ wagati dɔ don sisan b'a sɔrɔ an welela tabali la. Kassim bɛ min f'i ɲɛna a bɛ jɔyɔrɔ min na a kana jɔ a jɔyɔrɔ la jamana mara tɛ bɛɛ k'a ye ko fo n ka place de sɔrɔ aw bɛ ka birikiden kelen min da jamana in kɔnɔ n'a b'a importance dɔn fɔlɔ Kassim anw yɛrɛ ka ani fulufulu bɛ yen pour que ka se ka mɔgɔw sɔrɔ k'u san u hakili la aw de nana ka n'a jira malidenw na an yɛrɛ ka todunkan na ka information jɛlen ta an bɛ technologie âgée min na bi e bɔra sisan ka kuma Iran sujet ni fɛnw bɛɛ kan fɔlɔ anw b'a fɔ RFI y'a fɔ ta ko nin de kɛra Iran mais sisan information b'a bɛɛ bolo a temps b'a dɔn ko Iran u ye système dɔ kɛ cɛ ka banni na u ka présidence u
u bɛ minnu bɛ baara kɛ u y'a c'u bɛɛ ma ko bɛɛ ka na information di i b'a dɔn tubabuw t'o système kɔnɔ donc u ta bɛ fɔ kunu sɔgɔmada in na u ka télé ye min kɛ u y'o communiqué ci an ma sisan diɲɛ lajɛli cogo kelen in dɛ o de tun bɛ mɔgɔ sinon fɔlɔ bɛɛ tun bɛ RFI ta in de la ta cɛ tununa a ma ye a su kɛra ta est ce que u m'a ta otage la Hezbollah ni fɛn bɛɛ fɔra suru nin kunna e yɛrɛ y'a ye o. N y'a ye Kasim paradigme de yɛlɛmana quoi le monde occidental BBC RFI et autres là RFI ni France 24 ni TV5 filɛ nin ye olu rattachelen bɛ France ministère des affaires étrangères de là c'est des fonctionnaires de l'État qui travaillent sur les services de renseignement pour le gouvernement français donc et puis ni sondage dɔ yɛrɛ kɛra France kɔnɔna la i bɛ yala ka français yɛrɛ ɲininka France kɔnɔna la u tɛ France 24 lamɛn u tɛ RFI lamɛn pour c'est-à-dire le sud global là paradigme de yɛlɛmana fɔlɔ narrative kun tora Occident olu de ka laseli taabolo kan mais sisan bɛɛ bɛ se ka laseli k'i taabolo la yɛlɛma de bɛ ka na diɲɛ kɔnɔ bi na anw ka position bɛ cogo min na Kasim Mali ka position n bɛna exemple dɔ d'i ma pour que k'a yir'i ka i kuma daminɛ na i ye danger min i y'i da tu danger min na Maliko la 2016 a ma bɔ contexte kɔnɔ dɛ an ye Gabon couvert ka ban k'a ye k'a fɔ k'o ye non issue ye o kɔni an k'o fait divers ye an k'o pousser ka bɔ yen président Habib gagné soit a bolo jiginnen maintenant i ye exemple dɔ di sisan fɛn i ka intro la i ka introduction na pour que k'a yira maliyɛnw na menace min ɲɛsinnen bɛ an ma 2016 Banque mondiale ye Afrique recherche minière sous-sol cartographie kɛ u ye $1 milliard de investi a cartographie kɛcogo la en 2016 u y'a kɛ u m'a kɛ ni Afrique jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye dɛ u passera Afrique Union de ka cadre fɛ Union africaine olu de ye kitisi d'u ma donc comme moyen b'u bolo technologie ka yɔrɔ fɛ u ye Afrique cartographie kɛ ka bɛn Afrique richesse condensée bɛ zone belebeleba saba de kan ka daminɛ Afrique du Nord la ka na se anw fɛ yan Sahel la ka taa fo Golfe de Guinée ka bɔ Congo Kinshasa ka taa fo Mozambique donc i bɛ na ye diɲɛ Afrique richesse n'i ko Afrique richesse dɔrɔn i ko diɲɛ richesse de Afrique est le continent le plus riche du monde donc o concentration bɛ nin zone belebeleba saba de kɔnɔna bon i b'a e ka jateminɛ conflit fɛn fɛn bɛ bi Afrique continent kɔnɔ a bɛ nin zone de kɔnɔ donc u kɛlen don ka Occident officines kɛlen don ka entreprise criminelle de créer terroristes en anglais ils appellent ça gun for hire marifa bɛ n bolo i bɛ se ka engager ka taa n bila i ye kɛnɛ sara dɔrɔn e bɛ fɛ ka baara min kɛ o de menace bɛ an kan Kasim an tɛ terrorisme kɔnɔ bilen dɛ an bɛ guerre hybride de kɔnɔ sisan parce que u y'a ye sisan an commencera ka terrorisme contenir an bɛ k'olu faga cogo min an bɛ ka fagali da o kan mais u bɛ ka passer acteurs étatiques de kan ka na sisan i m'a ye Burkina président bɔra k'a fɔ ko guerre de haute intensité ya parce que fɔlɔ guerre conventionnelle la jamana seul état de bɛ se ka moyen sugu dɔ bɛ yen i b'a ye état de mais sisan u bɛ ka n'o de di criminel entreprise ninnu ma n'o ye drone ni missiles ni fɛnw ye sisan donc a bɛ fɔ min ma ko guerre hybride an ɲɛsinnen b'o de ma orchestré i b'a ye sisan autant ka officine sigilen bɛ CEDEAO kɔnɔ a sigilen bɛ OIA kɔnɔ hali u ka chef d'état état-major sigilen bɛ Côte d'Ivoire état-major kɔnɔ sisan donc u bɛ passer acteurs étatiques de fɛ sisan e ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ la ɲɛda tɛ ennemi min na o tɛ donc bon mɔgɔ sugu bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ se ka africain sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se ka tubabuw sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se ka siya sugu bɛɛ aw la Congo coup d'état in na tubabuw dɔw tun b'a la bon voilà donc an k'a dɔn k'a dɔn menace min ɲɛsinnen bɛ jamana in ma an k'an ka différence secondaire ninnu bila kɛrɛfɛ k'a lajɛ mun de ye priorité Kasim o ye jamana in de ye a kana jɔ a ka rôle la dɛ rôle min b'e bolo e ka nafa ka bon ni ministre ka nafa ye bi sɔgɔmada in na fɔlɔ ni mɔgɔw kun wulila u bɛ RFI lajɛli min kɛ ni mɔgɔ fɛn fɛn wulila ne terikɛ dɔ yɛrɛ bɛ camion boli États-Unis n'a wulila ko n bɛ Kasim ka information de fɔlɔ lamɛn ko n'o tɛ ko ne ye n sen bɔ Mali vidéo maniw ka ko la ni wulila ni Kasim ye information min di du jour n b'o de lamɛn
donc i k'a dɔn k'a fɔ nafaba de bi i jɔyɔrɔ in na jamana jɔ la quoi, c'est-à-dire jamana kɔnɔ bɛɛ n'i ka nafa don, birikiden kelen b'e bolo k'a jɔ dɛ, donc e nafa ka bon ka tɛmɛ ministre nafa kan Kasim. Alors solo France ta fana bɛ yen élection awɔ mun y'a to a bɔra a ma. n y'o de f'i ɲɛna ni gouvernement ye laɲini kɛ ko ka bɛn de ɲini, donc ni fɔɲɔgɔnkɔ kɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn bɛ na ni bɛn ye donc o de bɛ laɲini ka repousser ka dɔrɔn fara date kan, o bɛnna bɛɛ lajɛlen ma, donc i bɛ candidat kuraw de bɛna bɔ wa ou bien kɔrɔlen kelen ninnu. bon candidature kɔni datugura mais a fɛn mɔgɔ o mɔgɔ sisan u y'a an y'a kɛ tuma min yan'a bɛ bɔ a ma minnu tun bɛ candidature kun datugura mais a dayɛlɛla ka bila bɛɛ ka bolo kan sisan u ka na. Tu sais n y'o de f'i ye sa, n ko n'i ye denmisɛnnin ye ni gabakuru ye yiri kɔrɔ dɔrɔn fɛn fila don quoi, ni yiriden nɔfɛ taa ko to kɔnɔdennin dɔ sigilen, o conseil nafa nana bonya ka se degré min ma, donc bɛɛ bɛ ka sama nɔfɛ, o ye taarɛ ye. Donc gouvernement yɛrɛ ka laɲini y'o de ye sisan, an ka se ka maliden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, maliden fɛn fɛn n'i tun t'i yɛrɛ ye haut conseil kɔnɔ na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, tu n'as pas obligé i ka association bɛ se ka k'i bolo, i bɛ se ka o y'a sɔrɔ yɔrɔ kuma daminɛ la i kun ko malien de la diaspora ni jumɛn exilé non bon exilé non yɔrɔ yɛrɛ kɔni y'o faamuya, ni exilé la ka taa jamana dɔ la ka t'i yɛrɛ kɛ ka taa asile politique e bɛ jamana min kɔnɔ i b'o o jamana mɔgɔw olu de sago la, bon pour que ka correction dɔ kɛ diaspora an y'a kɛ terme courant ye bɛɛ b'a utiliser, mais diaspora création bɛ na wagati min a kɛra ka sɔrɔ la diaspora juif u tun bɛ diɲɛ ɲɛfɛ jamana t'u bolo, pour que k'u identifier u y'a kɛ diaspora ye, mais u bɛ diɲɛ ɲɛfɛ u sigilen bɛ diɲɛ fan bɛɛ, ils n'ont pas d'attache avec une patrie, faso t'u la, parce que ni judaïsme ye religion de ye, État israélien kelenw tɛ quoi, voilà, donc c'est pourquoi anw ka laɲini kɔnɔna na a ɲinina k'a fɔ ko ka a kɛ ala i bɛ document officiel fɛn fɛn ye Mali kɔnɔ yan a bɛ fɔ ko malien établi à l'extérieur, donc o attache bɛɛ sigilen don kɔfɛ, attache b'olu la avec la patrie, voilà, ka kɛ D ou bien établi olu tɛ différence ba mais donc a kɔni b'a jira attache dɔ bɛ o malidenw na u ni jamana Kasim, n'i y'a ye transition bɛ stabilité fitinin fɛn fɛn kɔnɔ, malien de l'extérieur kɛlen don ka ni transition supporter à 90 ou bien à 95%. Chili b'a la et puis anw de bɛ support, hali n'i ye M5 mouvement lajɛ a financement fanba bɔra malien de l'extérieur de kɔnɔ, anw de y'a mouvement financement caman kɛ, donc anw ka jɔyɔrɔ ka bon, et puis jamana ɲɛmɔgɔw bilama u ye place min di anw ma jamana kunkanko kibaruya la, a place in barika ka bon manamana ko dɔw ma quoi, donc an ka progrès lajɛ, an ka ɲɛfɛla la min b'an yɛrɛ qui est grand, qui est potable, qui peut aider ce pays là, o de ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka tugu Habib Sila bɛna bi a bɛ taa o, mais le haut conseil des Maliens de l'extérieur va demeurer, donc relève bɛ sen na génération minnu bɛ ka nalen u caman bɛ comment dirais-je na u jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔna na quoi. Ayiwa an b'a fɔ n ko bi sɔgɔmada na ta an bɛn'o bila yan n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ solo ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo k'a fɔ o ye ka foli di e yɛrɛ ma, ka foli di ma k'a sababuya kɛ i ye kuma di bɛɛ ma, i ye kuma di minnu kun bɛ opposition na, bi i nana kuma di an ma girin mun na ka don kuma kɔnɔ, ni tiɲɛ nana nkalon bɛ mɛn tagama la, ni tiɲɛ wulila don kelen dɔrɔn a bɛ a sɔrɔ, donc malidenw minnu sigilen bɛ Gabon u bɔra k'u hakilina yira sisan, donc a kɛra yɔrɔ a tɛ fɔ nin ma ko plébiscite don, a bɛ fɔ élection à la soviétique, 95% o de votera Habib Sila ye, donc u b'a jira k'a fɔ an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ ɲumankɛla ye, mɔgɔ i tɔgɔ b'i kɔ quoi, i ye ɲuman min kɛ dɛ o de b'i tugu i nɔfɛ ka taa, n'o tɛ Habib tɛ Gabon jamana maliden fanba bɔra ka voter ye, c'est k'a ye ko dɔ de kɛ ka bila ye,
a fɔ a tɛ Gabon o kɔrɔ ko a sigilen tɛ o a ka du bɛ yen den 9 b'a bolo olu bɛ Gabon dɔw bɛ baara kɛ Faransi a muso 2 bɛɛ bɛ Gabon a ka investissement bɛ Gabon jɔn bɛ se k'a fɔ cogo di ko a tɔgɔ ye di ko a tɛ fɔlɔ an ka 7e conférence wagati la n ko tun ko maliyɛn tɛ ko Gabonais don bon sisan a nana inverser sisan ko bon de toute façon an bɛ foli di aw ma d'avoir donné l'opportunité kana situation présenter k'a bɔ ɲɔgɔn na minnu yɛrɛ hali minnu ma se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ élection kɔnɔ u kana ko an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an ka jamana in jɔ o de ye priorité e Kulubali an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i fana sɔrɔla ka na bi sɔgɔmada in na an ka kɛnɛ kan an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna an b'an ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ parce que i da sera fɛn dɔ ma bi aw ka jɔyɔrɔ fasoko la peut-être que an bɛna na thème dɔ sigi o kan ni président ka yamaruya ye pour que a ka se ka ɲɛfɔ parce que maliyɛnw ɲɛ bɛ association na tɔn don u bolo aw bɛ mun ci anw ma k'o dɔrɔn don mais aw bɛ fɛ ka yɛlɛma kura yɛrɛ don baara taabolo la ka se ka jɔyɔrɔ faso yɛrɛ fɛn na o fana nafa ka bon ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye puis conseil caman fana bɛ mɔgɔw to kalama mɔgɔ ninnu fana kunbɛli cogo ni fɛnw na aw ni ɲɛmɔgɔ b'o baara ninnu fana kɛ an b'aw fo bɛɛ lajɛlen na Amara Keyita Keba Jalo an bɛ a fɔ sa ko k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 Ala ka tile hɛrɛ caya